Efra Music. Yesu Krista, Yesu Krista, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ. Yesu Krista, ɲɔgɔn tɛ, Yesu Krista, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ. Pierre fɔlɔ ta, a sura 3, a verset 22. I sigilen bɛ fa Ala kinibolo fan fɛ. Mɛlɛkɛw ni kuntigiyaw ani sebayaw kololen bɛ i ye. Ni kuma ma fɔ mɔgɔ si ma, ni bonya ma da mɔgɔ si kɔrɔ, e Yesu Krista kelen pe kɔ. Ne bɛ barika da i ye bi, bi don yeli kosɔn. Ne balima, e min tulo bɛ ne la nin wagati la, wuli ɲɔgɔn fɛ an ka Matigi tɔgɔ bonya k'a tɔgɔ tanu. Ne Ezayi ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ, wa ɲɔgɔn tɛ yen. Yesu Krista, Yesu Krista, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ. Tilennenya la, makari la, sabali la, muɲuli la, ɲɔgɔn tɛ. Kanuya la, ɲɔgɔn tɛ, sabali la, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ. N ko sankolo la, dugumakolo kan, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. Yesu Krista, i ɲɔgɔn tɛ, Yesu, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. Yafali la, i yafara i fagabaw ma gwengwe jiri kan. I yafara i nɛnibaw ma gwengwe jiri kan. Mɔgɔ minnu ye daji to e kan, i yafara i tɔgɔ tiɲɛbaw ma diɲɛ kɔnɔ. I ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. I ye kuma min fɔ ne ye, mɔgɔ si ma na dugukolo kan min y'o ɲɔgɔn fɔ n ye. I ye kɛwale min kɛ diɲɛ na, ne ma maa ye diɲɛ kɔnɔ min y'o kɛwalew kɛ. I ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ o. Tilennenya la, sabali la, kanuya la, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. Yesu a barika i ye. I ni ce Yesu. I ka ɲi, i ka ɲumanya tɛ ban, ne b'i fo. A barika ne ka ɲɛnamaya kosɔn, a barika ne ka kɛnɛya kosɔn, a barika ne ka don o don tilew tɛmɛcogo ɲuman kosɔn, a barika ne ka sanw ni kalow tɛmɛcogo ɲuman kosɔn, a barika kɛnɛya kosɔn ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Matigi, i ka folikanw tɛ bɔ an da la, kamasɔrɔ i y'a kɛ ne ye, ne ma foyi d'i ma. I ni ce bidon kosɔn, i ni ce ni kalo kura yeli kosɔn. Matigi a barika. Ne balima, e min tulo bɛ ne la, Matigi fo tuma bɛɛ, Matigi barika da tuma bɛɛ. N tɛ sɛgɛn k'o f'i ye, n bɛ segin a kan bi fana k'a f'i ye tun. Matigi fo tuma bɛɛ i ka ɲɛnamaya kosɔn. Matigi fo tuma bɛɛ i ka kɛnɛya kosɔn. Matigi fo tuma bɛɛ i bɛ cogo min na don min na, Matigi barika da o cogo la. Matigi de bɛ e dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ bakun kan. A b'i ka ko tɛmɛlenw n'i ka wagati ni wagati la kow dɔn, a b'i ka don nata kow fana dɔn. I kana i dusu kasi, i kana i ɲɛna sisi. A barika da su fara tile kan. Ale de ka ɲi, a ɲɔgɔn tɛ yen. N'i ye Yesu bila, e bɛna tugu jɔn kɔ? Mɔgɔ min ɲɔgɔn tɛ yen, e bɛna o bila ka tugu jɔn kɔ? Yesu ɲɔgɔn tɛ yen. I nɔrɔ Yesu la. Kana to Matigi ka tila i la, kana to danaya ka tila i la, kana to jigiya ka tila i la. A ka kumaw kala su fara tile kan. Tiɲɛ de b'a ka kumaw la. A ka kumaw ye tiɲɛ kumaw de ye. Yesu yɛrɛ de ye tiɲɛ ye ani ɲɛnamaya. Ne bɛ yan bi kɛ i lajija k'a fɔ i ye ko don o don n'i wulila sɔgɔmada fɛ, Matigi fo, a barika da, a fo su tɛmɛcogo ɲuman kosɔn. Yesu Krista, i ɲɔgɔn tɛ. Yesu, i ɲɔgɔn tɛ, ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. Yesu Krista, Yesu, i ɲɔgɔn tɛ, i ɲɔgɔn tɛ. N ko sankolo la, dugukolo kan, masakɛw cɛma, mɔgɔbaw cɛma, ɲɔgɔn tɛ, a ɲɔgɔn tɛ, a ɲɔgɔn tɛ. Ne b'a fɔ i ye ko k'an bɛn kalo wɛrɛ. I jijalen ka to Yesu la, i nɔrɔ Matigi la su fara tile kan. Matigi b'i fɛ don o don, su fara tile kan. I ko ka d'a ye, wa a bɛ deli kɛ i ye su fara tile kan. I jija Matigi nɔfɛ taama la, i jija Yesu nɔfɛ taama la su fara tile kan. Ne b'a fɛ i ka nin verset in kalan nin kalo kɔnɔ. Jeremi kitabu sura 33, a verset 3. Matigi ko: "Ne tɔgɔ wele, ne tɔgɔ wele, ne na i jaabi ani ka koba dogolenw jira i la, i tun tɛ min dɔn fɔlɔ." Nin kalo kɔnɔ, don o don n'i bɛna i da, ni deli kɛ nin cogo la: "Matigi, koba dogolenw jira ne la, ne tun tɛ minnu dɔn. Koba minnu dogolen bɛ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ, o jira ne la. Ne ka gɛlɛyaw kun fɔ n ye, ne ka tɔɔrɔ kun fɔ n ye, ne ka bana kun fɔ n ye. Mun na ne bɛ nin cogo la?" Matigi mago b'a la i ka ɲininkali dɔ kɛ la walasa a ka se ka kuma i fɛ. A ko: "Ne tɔgɔ wele, ne tɔgɔ wele, wa ne na i jaabi." Matigi de kumana, ne tɛ. Ayi, danaya da a ka kuma kan. Mɔgɔ si tɛ se ka Ala sɔrɔ a ka kuma kɔ. I tɛ se ka kolo Ala ye a ka kuma kɔ. I tɛ se ka Ala ka gindoya kow, gindo kow dɔn a ka kuma kɔ. A ko: "Ne tɔgɔ wele, ne na i jaabi ani ka koba dogolenw jira i la, i tun tɛ min dɔn." Matigi, koba dogolenw jira ne la nin kalo kɔnɔ, ne tɛ minnu dɔn. Hɛra minnu dogolen bɛ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ, olu jira ne la. Hɛra minnu dogolen bɛ ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ, o jira ne la, Yesu Krista tɔgɔ barika la. E min tulo bɛ ne la nin wagati la, fɛn o fɛn bɛ i la ka i tulo to ne kan na nin wagati la, i bɛ bana dilan kan o, i bɛ saya dilan kan o, Matigi ka kɛnɛya ka se i ma nin wagati la, ka i lawuli ka bɔ o bana dilan kan, Yesu Krista tɔgɔ la. Danaya kɛ. Matigi k'an bɛn kalo wɛrɛ, Yesu tɔgɔ la. Yesu Krista, Yesu Krista, i ɲɔgɔn tɛ, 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 i ɲɔgɔn tɛ. Tilennenya la, i ɲɔgɔn tɛ. Sabali la, i ɲɔgɔn tɛ.